الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها المؤمنون، اتقوا ربكم فتمسكوا بدينه واتبعوا شرعه واقتدوا بنبيه صلى الله عليه وسلم. ثم اعلموا رحمكم الله أن دين الإسلام دين قوي لا يضعف، وكريم لا يهون، وعزيز لا يهين. فمن عيون السنة النبوية قول صادق المصدوق صلى الله عليه وسلم: الإسلام يعلو ولا يعلى عليه، فالإسلام عال لا يتزعزع ورفيع لا يتضعضع. فمن علو الإسلام أن معبود أهله هو المعبود الحق وهو الله. قال تعالى: ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل. تنو بألاي أم بألا تنو كدمنيني كيفاني نافي ni an bɛ ala tanga ɲini ka bɔ an nun tɔɔrɔ ma an'an ka baara jugu. Ni ala ye mɔgɔ min kanda, filibaga t'a la, wa ni ala ye mɔgɔ min fana fili, kandabaga t'a la. An bɛ seera fana k'a fɔ batomafɛn foyi tɛ fo n'a kɛra ala kelen pewu ye. An bɛ seera fana k'a fɔ Muhammad ala ka jɔn de do, a ka ciden do. Ala ko muminu, a ko a ye sira ala ɲɛ, ala ye siran ye yɛrɛ yɛrɛ la. Ako wa aw kana fatu fa k'a sɔrɔ aw ye muminu ye. A tilala k'a fɔ tuguni, ako aw mɔgɔ ninnu, a ye siran aw tigi ɲɛ, aw tigi min y'aw dan ka bɔ nin kelen na, k'o nin kelen muso dan ka bɔ a la, ka cɛ caman ni muso caman ka bɔ olu fila la. A ko a ye siran ala ɲɛ ani sinji minnu n'aw bɛ ɲɔgɔn deli ni olu ye. A k'a dɔn k'a fɔ ala kɔlɔsibaga de don aw kan. A ko muminu, k'a ka sira ala ɲɛ, a ka sɔwaba kuma fɔ, ko n'o kɛra ko ala bɛ aw ka baaraw ɲɛ aw bolo, n'o kɛra ala bɛ yafaw ma. Wa ni mɔgɔ min tugura ala n'a ka ciden ko, o tigi de bɛ niyɔrɔ sɔrɔ niyɔrɔba. O kɔfɛ n balimaw, a k'a dɔn k'a fɔ barow bɛɛ la cɛma, o de ye ala ka kumakan ye, wa kandaw bɛɛ la ɲuman, o de ye ala kira ka kanda sira ye, nɛɛma ni kisi b'a kan. O kɔfɛ muminu, a y'a dɔn ala ka hinɛw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ nin silamɛya diinɛ min filɛ nin ye, diinɛ ba de do, diinɛ kɔrɔtalen de do, a tɛ lafu wa a tɛ dɔgɔya fana. Ala kira de ko sallallahu alaihi wa sallam, a ko nin silamɛya in ko a bɛ kɔrɔta de, ko foyi tɛ kɔrɔta silamɛya in sanfɛ. O de la nin silamɛya in a sabatilen de do, a tɛ yɛrɛ. Nin silamɛya in a kɔrɔtalen de do, a tɛ majigin. A bɛ bɔ silamɛya ka kɔrɔtalen na k'a fɔ silamɛw bɛ ka fɛn min bato, o de ye batomafɛnw la cɛman ye. O de la ala ko cogo di? A ko zalika bi anna allaha huwa alhaq. A ko i k'a dɔn k'a fɔ o de ye ala ye, ala cɛman. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil. K'a fɔ kafiru minnu u bɛ ka fɛn minnu bato, olu ye batomafɛnw galoman de. O de la a bɛ bɔ nin diinɛ in fana, a bɛ bɔ a kɔrɔtali a n'a fasamancali la, k'a fɔ ala de ye nin diinɛ in dafa silamɛw ye. Ala ko cogo di? A ko al-yawma akmaltu lakum dinakum. A ko bi dɔ in na ne de ye aw ka diinɛ in dafa.
wari aga islamiya dine ala yere de ya dafa ka damma abe bo islamiya korotali fanala ana fasamanci ka fo ala re sona an ka islamiya dine mine ka ke dine wari la ala ko waraditu lakumul islam dina akon sona aka islamiya dine mine ka ke dine wari la islamiya dine ala yere de sonama dine to minu nulu ko kulu be tagasira werela ulu fana mɔgɔ minnu sɔn'u ka diinɛ ma u fana k'o fɔ ala kɔni ko ale sɔnna ko an ka silamɛya diinɛ minɛ an k'a kɛ diinɛ ye ala de ko tuguni a y'a bange kuranɛ kɔnɔ an ɲɛ k'a fɔ ni mɔgɔ min taara ni diinɛ wɛrɛ ye ala fɛ lagara dɔn k'ale t'o minɛ ni silamɛya diinɛ tɛ o la ala ko cogo di a ko wa man yabtaghi ghayra al-islami diina ko ni mɔgɔ min ye silamɛya tana minɛ k'o de kɛ diinɛ falan yuqbala min a k'o tɛ minɛ ka bɔ i bolo wa huwa fil akhirati min al khasirin akoy ka don ka fo al qiyama jondo ebe ke mo perdile ondela wala la ko tuguni ako dina min be jate ale fe o islamiya dinire ako inna ad-dina inda allahi al islam akoy ka do dina min jatele mbale bolo ka fo ye dine o islamiya dinire wala la islamiyo anka dine korota lendero wa dine ula vare marero mais kuma dola silamɛw de ye valeri b'u ka diinɛ la u ye valeri b'u ka diinɛ la cogo di i bɛ silamɛw sɔrɔ silamɛya kuma b'u kɔnɔ mais silamɛya jogo t'u la i bɛ silamɛw sɔrɔ silamɛya b'u bolo mais u mako t'u ka diinɛ la a kalan t'u bolo o de la silamɛ n'an y'an ka diinɛ dɔn ka valeri k'an ka diinɛ la mɔgɔ si tɛna an sanfɛla in sɔrɔ dugumakolo sanfɛ o de la abul aliya ale ye tabiina de dondola ale ko ako ta'allamul islama ko islamiya kalan aka don ako fa idha ta'allamtumuhu ko na islamiya kalan ka don ako fala targhabu anhu kaw kana yelema ya kabbo islamiya dine ma wa alaykum bis siratil mustaqim akum baw man islatlene fa innahu al islam ikado yade islamiya wala tanharifu an sirati kaw kana jenye kabbo siratlene ma shimalan kataw numan fe wala yaminan aw kana taw kinin fe ako wa alaykum bis sunnati nabiyyikum akom bawmani aka annabi nyime ka sunnay wa iyyakum akom be kankari dawye bi hadhihi al ahwa nin dungo konune wala la abul aliya ale nin fa ka wakati mogoye ale tabina de an ka wakati mogo be chogodi wala la ku ka dine kalan u ka don uka ku ka dine kan ina fo ala kira ya fu ye chogomi o de la islamiyo namba fe korota ka damma namba fe an ka ke bela jelen sanfe an kan ka dine jogo an ko re nyini ka kan yere la an kan mako do an ka dine la an ka kala dine inte dron ka fo be wuli fendorero iba tay kun fe tendro ni fe mi kungolo mine dron ibo de ta koke o te dine islamiya dine bare ben yorotala ale be kalande ka don wade la an ka mako do an ka dine la an ka kala an ka don ala ko nanyoke ka kan ka dine ka ina fo ala kira ya fo sallallahu alaihi wasallam chogomi nambe kera ka o chogala wade la ala ko wala tahinu ko kofe au kana lafu wala tahzanu o kofe au kana fuzunu wa antumul a'launa ako awde beke sanfe mawye in kuntum mu'minin naw kira mu'minin yere أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو الحق المبين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها المؤمنون فإن من وعد الله الذي لا يتخلف قال الله سبحانه وتعالى ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا أمبي ألاتنو دانفون تيجي sangolo tigi ani dugumakolo tigi an bɛ ala tanu larosiba in tigi an bɛ seereya fana
k'a fɔ batomafɛn foyi tɛ fo n'a kɛra ale ala ye. An bɛ sera k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wa sallam ala ka jɔn de don, ala ka ciden de don. Ala ka seli k'a kan a n'a ka somɔgɔw a n'a ka sahabaw ani mɔgɔ fɛn fɛn tugur'u kɔ fo ka taa bila alikiyama jɔn dɔn na. O de la muminu a y'a dɔn k'a fɔ ala a ye layidu de ta muminu ye, wa ala tɛna o layidu in a tɛna fɔ ko ɲɔgɔnya fewu. Ala ko cogo di? A ko ale tɛ sira di kafiruw ma muminu sanfɛ fewu. O kɔrɔ ye jumɛn? Kafiruw tɛna se muminu na fewu. N'i y'a ye kafiruw sera muminu na dɔrɔn i bɛ sɔrɔ muminu yɛrɛ kɛwale de don. N'o tɛ ala ye layidu de ta muminu ye k'a fɔ kafiruw tɛna s'u la fewu. O de la muminu n'an y'an ka diinɛ minɛ k'a kɛ i n'a fɔ alakira nana n'a ye cogo min, an y'an ka diinɛ kalan k'a dɔn ka k'a kan k'a jogow ta k'a jogow k'an taga sira ye, an k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ si tɛ s'an na. O de la ala ko huwa alladhi arsala rasulahu, ko ale de y'a ka cidenw ci bil huda ni kanda ye wa dinil haq ani diinɛ tiɲɛlama liyudhhirahu ala diini kullihi, mun kosɔn a ka se ka diinɛ bange diinɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walau karihal mushrikun, a ko har ni kafiru y'o kɔnde. O kɔrɔ silamɛya diinɛ a bɛ kɔrɔta de har n'a ma diya kafiru ye. Kabini silamɛya diinɛ kabini alakira nana n'a ye sallallahu alaihi wa sallam, lagosibagaw de b'a la, mɔgɔw dɔw b'a la olu bɛ ka sira dan walasa silamɛya kana sira sɔrɔ, mais ni silamɛya in a bɛna sira sɔrɔ fo ka taa bila wagati la wagati min ye ala yɛrɛ ja. O de la silamɛya in valeur de b'a la. O de la ala ko alakira ma a k'u f'u ye qul ya ayyuhan nas in kuntum fi shakkin min dini, a fɔ mɔgɔw ye n'a y'a sɔrɔ aw sikalen bɛ ne ka diinɛ in de la, fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillah, ne tɛna fɛn bato aw bɛ ka fɛn minnu bato ni ala tɛ, walakin a'budu allaha alladhi yatawaffakum, mais ne bɛna ala de bato ala min bɛ aw faatu. Wa umirtu an akuna min almuslimin wa umirtu an akuna min almu'minin, ku ye ne yamariya de k'a fɔ ne ka kɛ mu'minunw na. O de la ala ko walillahi al-izza, a ko kɔrɔta bɛ ala de, wali rasulihi o ni ala ka ciden, walil mu'minina ani mu'minu, walakin almunafiqina la ya'lamun, a ko nka munafiqu olu t'u dɔn. O de la ala kira ko al-islamu ya'lu wala yu'la alayhi, silamɛya in de bɛ kɔrɔta fɛn tɛ kɔrɔta silamɛya in sanfɛ. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma inna na'udhu bika min sharri al-ashrar wa kayri al-kuffar, wa Allahumma inna na'udhu bika min shururihim wa nadra'u bika fi nuhurihim. Ya Rabbi ala kan ka jamana in basigi, ya Rabbi ala ka silamɛya sabati, ya Rabbi ala kan fatu silamɛya kan, ya Rabbal alamin. قوموا إلى الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.